Alpha TV kanubagaw an b'a fɔ aw ni yantuma a bisimila an ka kɛnɛ kan bi an bɛ foire kɛnɛ de kan ni o y'an ka Mali bololabaarakɛlaw ka kɛnɛ n'an k'o ma ko Siyama an bɛna se an ka masirimafɛnw ma ni o ye musow ka kɔnɔw ani bayawu n'a ɲɔgɔnna caman an bɛna se u ma u ka baaraw tagaboloya la n balimakɛ a ni yantuma somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ nse aw bɛ ka mun ni mun de feere yan an bɛ bololabaarakɛminɛnw de feere k'a daminɛ kɔnɔw tapiw golosakiw tutu an b'a bololafɛn fɛn bololafɛn baara an b'a bɛɛ kɛ nka olu kɔfɛ ne ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ fana na aw fɛ yen ɲɛ bɛ faraniw na nin bɛ kɛ jɔ bosow ka jɔ belebeleba ninnu donc u bɛ nin de don a jukɔrɔla la o la nin poids b'a tɛ se ka se fo ji jukɔrɔla la n'a sera ji jukɔrɔla u bɛ sifɔn kɛ sanfɛ la o la sifɔn in b'a fɛgɛya n'a y'a fɛgɛ jɔba n'u y'a da o la u bɛ sɔrɔ k'a sama donc nin b'o de kɛ quoi donc nin y'a kɔrɔman de ye donc an y'a ta ka na mɔgɔ dɔw b'a san u b'a kɛ kuli u b'a kɛ ka sokɔnɔna décorer quoi ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛw fana na yarɔ tɛgɛw bɛ se ka maga aw ka minɛnw na dɛ aya ok ɲɛ bɛ nin fana na nin fana ye fɛn suguya jumɛn ni pierre de donc nin bɔ kuluwo de la donc nin bɔrɔ yɔrɔ donc an yɛrɛ bɛ nin wele ko jamabo nin bɔrɔ yɔrɔ a ka ca ala fɛ jama bɛ donc pierre de ɲɛ t'a la donc a bɛ se ka taa ye ka don bagi kɔnɔna na ninnu bɛɛ ye pierre de a bɛ se ka don bagi kɔnɔna na a bɛ don brasseau la donc pierre précieux de don quoi ka t'o la yɛtɛ nin yɛrɛ la couleur bɛɛ b'a la nka olu fana kɔfɛ an ɲɛ bɛ baaraselaw fana na aw fɛ yen nɔ an bɛ nin dilan an bɛ i tɔgɔ de bɛ k'a sanfɛ exemple ne madame Goita donc na mɔgɔ mago b'a la i bɛ commande kɛ i mago bɛ tɔgɔ min na an b'a k'a sanfɛ bagi ninnu fana bagi ninnu ni denmisɛnnin bagiw de ni an yɛrɛ depuis an tɛ fɛn dɔn an b'a ye an ka musokɔrɔbaw wele u bɛ nin dilan yalima kɔrɔ bɛ nin kɔnɔ ninnu na kɔrɔ b'u la sisan nin kɔnɔ in ta ka di yan ɲɛ b'a la nin ɲɛ bɛ nin kɔnɔ in na nin tɛ saba ya ni saba in bɛ kuma di a bɛ kuma diɲɛtigɛ de kan min tɛmɛna ana min na ani min mana nin b'o de fɔ fɛn saba min filɛ cɛmancɛ la nin bɛ tile de yira tile donc cela veut dire nin b'a yira de sisan nɔ nin b'a yira de nin tile tɛ dugukolo fɛn fɛn kan ɲɛnamaya tɛ yen donc an bɛ vi nin fɛn saba la nin fɛn saba de fana bɛ ɲɛnamaya yira diɲɛ kɔnɔ donc nin kɔnɔ in b'o de yira nin fila nin fila bɛ cɛnimusoya de yira cɛnimusoya ani su ani tile ala ye fɛn fɛn da diɲɛtigɛ la a y'a bɛɛ fila de dɔn donc nin kelen nin bɛ ala ka kelebatiya de yira nin bɛ ala ka yira ala ye kelen nin b'o dɔrɔn de yira nin b'o de yira an ka kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yan nin bɛɛ a bɛɛ bɛ explication kɔnɔ kɔrɔ nin bɛɛ bɛ explication dɔ da si ma dilan hasard quoi nka kɔnɔ ninnu fana kɔfɛ an ɲɛ bɛ kolon fana na ni fɛ yan voilà ni kolon ninnu fɔlɔ yan an ka mɔgɔw tun bɛ lɛgali kɛ nin de i bɛna don diɲɛtigɛ ko fɛn fɛn la u bɛ n'u sigi u b'a lɛgali de an ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲuman kuma dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko mɔgɔ ma kan ka don fɛn na i kun fɛ i bɛ saraka bɔ b'a la fɛnw b'a la donc i bɛna ɲɛɲini n kan ka jumɛn de bɔ ani fɛn jumɛn de kan ka sɔrɔ donc à travers de ça i bɛna nin fili k'a lajɛ an lamɛnbagaw hali bi an bɛ Alikayidi Ture ka yɔrɔ kan ale bɛna fɛn caman fɔ an ye an ka laadala fɛnw kan awɔ balimakɛ an ka taga fɛ bon sisan min na kɔnɔ min yɔrɔ la nin denba kɔnɔ de an ɲɛ bɛ nin denba kɔnɔ in na sisan a sinuwa bɔra min bɔra sisan nɔ o t'a yɛrɛ mais a yɛrɛ bi a yɛrɛ ye fara de fara ninnu an b'a wele agati fara bilenman de don fara in a mɔgɔ protégé de ala kuturukutu gansan n'i y'a sɔrɔ k'a bili kun a b'i protégé an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ ninnu dɔw tun b'a baki dilan u b'a don kan na n'i donna ko la ni ko bɛ nin sɔrɔ a bɛ kari donc nin y'o agati de donc an ka mɔgɔkɔrɔbaw fana y'a ta denba
u b'a don u kan na parce que n'i kɛra denba ye i b'a sɔrɔ i jɔlen bɛ fɛn caman de a tɛ don gansan a bɛ denbaw protéger donc a cɛ ka ɲi fana donc denbaw y'a ta k'a kɛ n'u ka denba kɔnɔ na. Ni sac dɔgɔ de voilà ni sac dɔgɔ in fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu ni tun bɛ sɔrɔ a bɛɛ bolo i b'a sɔrɔ u ka matériel bɛɛ dafalen b'a la u ka soufflet filɛ nin u kun communiquer ni min ye nin ye fɛn n'u ye fagali kɛ u bosoli kɛ ni fɛn mun ye a n'u ka muru ani n'u sera kungo kɔnɔna na tasuma mana ni min ye u ka matériel bɛɛ i b'a sɔrɔ a dafalen bɛ nin kɔnɔna na nin ye sac dɔgɔ de ye dɔgɔnɔw ka saki dɔgɔnɔw fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu ni tun bɛ sɔrɔ u bɛɛ bolo i b'a sɔrɔ u ka kalanimuseliw kungo kɔnɔna na yiri dɔw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ u b'a gosi ɲɔgɔn na ka tasuma mana u b'a furuti n'u y'a furuti tasuma mana olu tun tɛ tasuma ɲini i b'a sɔrɔ kɔɔrimugu ani yiri dɔ b'u bolo u b'a furuti tasuma mana u ka matériel bɛɛ dafalen bɛ nin kɔnɔna na u ka sogotigɛfɛnw ani n'u ye sogo faga u b'a kantigɛ ni min ye ani u ka soufflet filɛ nin y'u ka koloniw de u bɛ koloni gosi de normalement i b'a sɔrɔ nin den dama de b'a la komi nin ye kɔrɔman de ye an y'a kɔrɔman de sɔrɔ a bɛɛ dafalen t'a la u bɛ nin de bɔ ka filɛli kɛ n'a ye olu ka filɛli tɛ kolonkisɛ ye dɛ olu i b'a sɔrɔ yiri kuru misɛnman den dama de b'u bolo n'u y'a fili duguma a bɛ kuma olu ta y'o de dɔgɔnɔw. O faamuyara. an ɲɛ b'an ka nin kɔnɔ in na ninnu ye Venise de fɔlɔfɔlɔ tubabuw tun bɛ na an fɛ yan an ka roi ninnu n'u kun na ni nin ye masakɛ ninnu u tun bɛ essence kɛ u tun bɛ nin kɔnɔ u b'a essence kɛ n'an ka mɔgɔ ye ka taa n'u ye mais actuellement bi olu de b'a la ka segin ka na kɔnɔ in ɲini an fɛ yen tugun. Ni y'a faamu ni masakɛw ka masiri de e bɛ na ninnu bɛɛ ye faraw de u ka dugu dɔw tun bɛ Italie u b'a wele Venise donc usine tun bɛ yen donc a tun bɛ kɔnɔw produit donc n'u nana yan nɔ mɔgɔw tun bɛ ɲininkali kɛ yala kɔnɔ in bɔra min na bɔra Venise la yan mɔgɔw fana y'a tɔgɔ da Pierre de Venise. O faamuyara. Ni kadɔw ka tapi donc ninnu ye filaw ta ye. A tapi mun de bɛ k'a tapiw la. Tapi de mariage bɛ yen tapi dɔw minnu tɔgɔ télévision tapi ninnu mɔgɔ min b'a dɔn kosɛbɛ o ye kɔrɔkɛ ale bɛ se ka a tɔgɔ di kosɛbɛ quoi i y'a mɛn. Bon sisan ni y'an ka ji kɔnɔ fɛn de ye kolonkisɛ a bɔ ji de kɔnɔna na. Kolon bɔ a bɔ kɔgɔji de la i y'a mɛn donc n'a bɔra kɔgɔji la ale ye kura ye fɛn fɛn de bɔ kɔgɔji la na kolonmafɛn don a bɛɛ mɔgɔ protéger de k'a daminɛ kura ye nin fana bɔ kɔgɔji la nin fana ye kɔgɔji matériel de kura ye a bɛɛ ye famille kelen de ni kori ye nin tɔgɔ kura ye ani coquillage ninnu na i bɛ coquillage dɔn a bɛɛ ye famille kelen de donc autant que mɔgɔ de ye n'i bɛ nin don i y'a kɛ a kɛra kɔnɔ ye o a kɛra bracelet o ɲɛ jugula kari de don. N y'a faamu nka aw yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛ nin bɛ fan jumɛn de la. Mopti. nka ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka aw lasɔrɔ sisan a b'aw lasɔrɔ cogoya jumɛn de la. non n'i sera Mopti n'i sera marché Iji Traoré la n'i ko Alikayidi Touré ou bien Ali Cissé ou bien Mamadou Jɛnɛpo dɔrɔn an b'i ye quoi problème foyi t'a la. Nka komi anw minnu ma deli ka se somɔgɔ tɛ anw na ni mɔgɔ min bɛ Bamako kɔnɔna na sa walima yɔrɔ wɛrɛ min ni Mopti fana tɛ kelen ni o bɛ fɛ ka aw lasɔrɔ u bɛ se k'aw lasɔrɔ cogoya jumɛn de la. Fana y'an ka numéro bila 79 17 93 25. Merci.